mi ka nege mali kono fo mali ko ka amo fo dante fo yimina ka fo ye ko nyoko émission mandi damneto émission mi no be wele ko zigiri wati kan bako onyo de fo nyina on bia no ka sika awla ni soja munu mi zigiri dumanda ka sika olu nyini kana ku yira wala ko sika na ka ni soja ko to fo aw sikiyoro la aiwa anyo de fo nyina bi ani belebele do nyoko mbulu mbado ngo aw bela jeli mbado me ne retina fo oyi men da o mentigilei anga belebele ba mbulu ya no ama foye aga présenter la pour que o yere se ga famille ko nyuma soro ala chugumina ani yangma alhamdulillah ama fo assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ami Allah je ba be fo ka be barkada ne zikri bala min sangare ni do ko la voix d'or ni sigora beneme kalaban kurama alhamdulillah aywa kan bako o yere ay mashallah nyanga zikri wati nyali dem ne tay bala min sangare mashallah flake aywa ini matigi muso de bi baro la bi de alhamdulillah aywa ala kanya aywa flake ibise ka ina na zikri kono chokoya mine ibise ka donya fo anan fel jemoya mashallah alhamdulillah ami ala tanu anga kuma bela jene nyafe awna na zikri kono togo mina am se ka fo ko dakando parce que depuis ne en demsanto ne fay ne do madrasa de la on ne bangina ka soro qur'ana de be an so an choroba ka barati foye ala delike mawye ani demsonu babulo ku kala donc ne wolla ka soro o ba an so an fa fana yan do kalana ka bi duma kala no fo kana se madrasa wala bon depuis madrasa o konnana chando be ke kitabu kono o to ka fo tubabu livre ta kono ko poésie ou be chan nu quoi donc ni samedi kun sera na metaso o kun to ka ne wuli ka jo ba sanfɛ ko ne ka to ka dɔnkiliw da donc ne kun to ko dɔnkiliw da depuis wakati ala kun ye kan diya o la donc kan kun ka di kalanyɔrɔ mɔgɔ bɛɛ kun ye kan o kosɔn ni weekend bila bɛ kɛ dɔrɔn bɛɛ bɛ girin an kan kab'o wagati ko in kun bɛ ka don an na donc fo kana an t'o la dɔɔni an fa fana m'an tɔɔrɔ hali ni kuranajigi kun bɛ kɛ kalanyɔrɔw la o kun bɛ ne ta ka bɔ kalanyɔrɔ wɛrɛ la ka taa kalanyɔrɔ wɛrɛ ka taa dɔnkili da ya mais dɔnkili minnu mi da e hakili b'olu dɔn o ye hakili b'a dɔ la i n'a fɔ harakatu jismin tukawi jisima وما خلقتم جنا وإنسانا إلا ليعبدون ولوك مي كتابو دو كونو كوا امو تو لو دا ona jar chama kwa ya famya nenya bela chuga mina ko muna foke e ka piri mita olu chama ni la de kosobe amu don da opikala ni kogo mei kala oro fenga kurana ji al ni wajulu bawe kana oro la umene wele kata utan la ile pojam ngan fichini menga dongulu da warbe dia chama meta kata beri fama donc kat anturu la donon fu amna an fara simsal nunga dongulu me anya ka fo da zikiri rep saka da bamana kana donc antura ko lu ladige fu ala na an yere bla ame jorom nabi e ka bo olula sai ka zikiri da damne bamana ngana o damne ni sisanche o wati bon o ni sisanche o damne na 2003 no bamana kana mais ye zikiri damne bamanangana awo ne ka zikiri damne oui ne dongoli sera ka ne dongoli folo min ladike bamanakana o ye arasim sal ga fin arasim sal de chorba do be en fait Côte d'Ivoire ko Kassim Touré ale mi to ka dongoli la fo sa dongolu do quoi a fo saya manana ima do mina obi siri kasangela isekute bon an bamanankan me ale ka dongolu la Kassim Touré ale mi Côte d'Ivoire donc olu ko so antura ka en débrouiller avec ce olu ka dongolu la ni rasim sal ka dongolu quoi an ko mi bamanankan me olu de da bon ne rek mi min da ka cha o kun yera Kassim nga fenye Kassim Touré nga fenye ya famia okay onyana aiwa flage ami wati mine na fasta émission yɛrɛ tɔgɔ zikiri wati mashallah zikiri ko kɛlɛ do fɛn dɔ ye sisan mɔgɔ yɛrɛ tɛ ka se ka hala sugu dɔn tugun sisan zikiri ani fɔlɔ zikiri différence jumɛn b'u ni ɲɔgɔn cɛ e yɛrɛ bolo bon ne bolo an bɛ yafa ɲini fɔlɔ an ɲɛmɔgɔw fɛ minnu donna ko in na an ɲɛ ani an donna ka minnu sɔrɔ la minnu fana y'an sɔrɔ a la ani minnu bɛna wuli anw kɔ fana zikiri ma tiɲɛ
a ma tiɲɛ a ma yɛlɛma mais dɔw de donna zikirida la minnu yɛrɛ ni zikirida man kan i y'a faamuya parce que fɔlɔ ne bɛ exemple ta n yɛrɛ kan n ka karamɔgɔ dɔ bɛ yen ko Laji Keyita ala ka hinɛ a la i y'a faamuya ale ne tun bɛ taa kɔɲɔ kɛ ka na wari bɛɛ lajɛlen di ale ma ni wari ba tun dira ne ma don min na o ye 2000 ye mais ne tun bɛ se ka taa kɔɲɔ kɛ 40,000 50,000 o ni weleli sara tɛ kelen ye mais a wari bɛɛ cɛ ka na d'a ma a n'a fini n'a fɛn bɛɛ donc o tuma ne tun bɛ zikirida la denmisɛnninw tun bɛ zikiri la ko zikiri yɛrɛ de ka di olu ye quoi i y'a faamuya donc sisan an denmisɛnnin minnu donna zikiri la ko zikirida ka di an ye fo ala nana an yiriwa donc dɔw nana ye anw de tun bɛ olu kɛrɛfɛ ten pakunbalaya la fini ɲuman t'an bolo samara ɲuman t'an bolo téléphone ɲuman t'an bolo mais olu barala k'a ye ala ye anw sɔn olu bɛɛ la olu fana ko k'u bɛ kɛ zikiridala ye k'a sɔrɔ olu jogo man ɲi k'a sɔrɔ u ma lamɔ zikirida yɛrɛ lamɔ kɔnɔ diɲɛ ko bɛɛ ye lamɔ de ye quoi pour que i ka kɛ zikirila yɛrɛ f'i ka lamɔ zikirida fana lamɔ de kɔnɔ n'i ko k'i bɛ kɛ zikirila i bɛ miiri fɔlɔ lamɔ kɔnɔ fɔlɔ ye mun ye zikirila kan ka ye yɔrɔ jumɛn i y'a faamuya n'i taara kɔɲɔyɔrɔ la i kan ka i yɛrɛ comporter cogo jumɛn i kan ka fini jumɛn don ka taa kɔɲɔyɔrɔ la walima i kan ka fini jumɛn don ka taa jama na o bɛɛ ye zikirida lamɔ de ye ani zikirila kan ka kuma mɔgɔkɔrɔba fɛ cogo jumɛn i kan ka mɔgɔ fasa da cogo jumɛn o bɛɛ ye lamɔ dɔ ye mais an bɛ waati min na sisan minnu donna a la k'a sɔrɔ u ma kalan yɛrɛ zikirila normalement i kan ka kalan fana i kan ka kɛ kuranna kalanna de ye e kan ka kuranna dɔn i kan ka hadisa dɔn i kan ka fiqhu dɔn seliji tiɲɛ a ɲɛcogo kabila ni baara e kan ka nin bɛɛ lajɛlen dɔn parce que e bɛna fɔ wajulikɛla dɔnkilidalama wajulikɛla bɛ se ka tile ka wajulu kɛ sisan wajulikɛyɔrɔ la dɔw bɛ sunɔgɔ mais ni zikirila wulila dɔrɔn a b'a ɲɛ wala a bɛ tɛgɛrɛ fɔ k'a fɔ a joilenba bɛ k'e ta lamɛn donc ni e sera ka seli tiɲɛ fɛn fɔ i ka zikiri kɔnɔ a b'a mɛn fa b'a resire an bɛ waati min na sisan muso npogotigini caman bɛ taa wajulikɔrɔ la hali mɔgɔkɔrɔbaw la u bɛ taa ni zikiridala de daminɛna dɔrɔn u bɛ telefɔni bɔ ka filmer mais wajulikɛla bɛ si k'a ka wajuli kɛ u t'a filmer yɛrɛ f'u bɛ sunɔgɔ hali u t'a lamɛn u ɲɛ guwanen b'u ka telefɔni kan mais n'a fɔra k'an bɛna micro de zikiri karisa ma o bɛ sin ka wuli cɛnin bɛna daminɛ o bɛ sin k'e filmer ten mais n'e ka kuma fɔta bɛɛ kɛra manamanakan ye dun a ma nɔgɔn muso nana min kama a ye tɛgɛrɛ fɔ a yɛlɛla a taara wa hali ni o ye wele a b'a fɔ de karisa i ka zikiri i ka di ne ye sa i ka zikiri ka di ne ye sa a bɛ dan o de ma wa n'aw ye ɲɔgɔn ye fana e ye manamanakan fɔ dɛ a bɛ o manamana ko kelen de ta k'i sɛgɛrɛ mais n'e ka zikiri kɔnɔ e ko a ma ko denmisɛnninya tɛ mɔgɔ tiɲɛ npogotiniya tɛ mɔgɔ tiɲɛ ala kira ko k'an ka sonyani dabila k'an ka namara dabila k'an ka jɛnɛya to yen ko an k'an fa bonya an k'an ba bonya a y'a sɔrɔ ale t'a ba ka minɛ nɔgɔ ko mais e ka d'ale ye a ye dɔnkili in mɛn o dugusɛjɛ bɛɛ a bɛ taa ba ka minɛ kɔ fo ba yɛrɛ b'a fɔ ko mun kɛra ko kadiya changera bi dɛ i y'a ye bon o temps kɔnɔ n'a ye e wele hali ni ala y'a latigɛ aw ka ɲɔgɔn ye i b'a ye a bɛ ye don min na a maloyalen de bɛ e ye parce que a b'a fɔ k'e ye mɔgɔ ɲɛnama ye k'e ye mɔgɔ sɛbɛ ye donc o lamɔ ma mɔgɔ min labɔ zikirida la o tɛ se ka kɛ o de bɛ ka zikirida in tiɲɛ quoi o de kama aw bɛ k'a fɔ an ye ko zikiri tiɲɛna sinon zikiri in ma tiɲɛ a b'a nɔ na wa a tɛ yɛlɛma a dabaga ɲɛnamaw b'u nɔ na mais dɔw de dora a la minnu jogo ni anw yɛrɛ jogo tɛ taa wa fo ka taa diɲɛ wuli o kelen don a b'o cogo la hali journalisiya aw yɛrɛ ɲɛ b'a la don o don dɔ bɛ don a la bon a b'o cogoya de la sinon zikiri tɛ tiɲɛ a tɛna tiɲɛ ala ka ko ɲɛnama ala ka foyi tɛ tiɲɛ ala ye fɛn o fɛn da k'o fɔlɔla ala ka sɛbɛn la o tɛ tiɲɛ mɔgɔ dɔ de bɛ na k'a ko ni yoba wa i b'a dɔn a bɛ t'o la fana a kolonkolon don ala bɛ tila k'u bɛɛ cɛ ka bɔ a la e zikirila jo ye ko bɛɛ ko nin tɛ mɔgɔ ɲɛnama ye cɛ nin yɛrɛ tɛ k'a tora zikirida la a tɛ to a la o sɔɔni dɔrɔn a bɛ bin ten i bɛ sin k'a ye ten ko cɛnin yɛrɛ tununa dɛ ko k'a sɔrɔ a tun ye tɔgɔ sɔrɔ a tununa dɔwɛrɛ tɛ o e kan ka ala de ye tɔgɔ d'i ma ko e bɛ ka zikirida ale ka kira tɔgɔ fɔ e tɛ ka kira ko an ka min kɛ e tɛ k'o kɛ e tɛ ka o afficher i yɛrɛ kan donc a b'a minɛ i la e tɛ taa ɲɛ o ala kanubaw de bɛ mali kɔnɔ kira kanuba sɛbɛsɛbɛw dɛ walahi o bɛ mali kɔnɔ n'i tun bɛ diinɛ ɲini n'i ko mali bɛɛ bɛ boli ka na mali la wa o mɔgɔw bɛ yen olu joliw kelenw bɛ yen hali ni anw t'a yɛrɛ yɛrɛw ye anw bɛ k'a ladege i y'a faamuya donc zikiri a ma tiɲɛ
minnu b'a la n'u bɛ k'a tiɲɛ k'an m'u deli u ka anw sutura anw ka kini n'an ka na n'an ka to bɛɛ bɛ bɔ nin de la hali an ye muso furu a la de. ayiwa kanubagaw aw tulo bɛ kuma na ko zigiri ma tiɲɛ minnu donna na n'u tɛ k'a fɔ ka ɲɛ olu de bɛ k'a tiɲɛ ɲinɛ zigiri b'a cogoya la. a b'a cogoya la i b'a fɔ kanubaw ye o n'aw mago bɛ ne bɛ bolo muso bɛ zigirila wele ka taa kɔrɔ la ko zigiridala de n'o taara jelikan fɔ ye ani jeliw b'u habillé cogo min na ou bien maa wɛrɛw b'u habillé cogo min na ni o taara o b'o habillement sugu la ka t'e ka yɔrɔ la e ye jɔn wele sisan i ye zigiri tɛ jeli tɛ i y'o de wele i y'a faamuya donc i jija n'i mago bɛ zigiri la zigirila lajɛ i n'a fɔ an fa Kasimu Kɔnɛ ninnu olu ye zigiri ko bila nka olu ka denmisɛnnin lamɔliw bɛ yen n balimakɛ dɔ Usumani Tarawele n'i y'a ka zigiri lamɛn i bɛ limaniya sɔrɔ i y'a faamuya an ka zigirilabaw caman bɛ yan ɲuman caman bɛ yen zigiridala ɲini i k'a ta i k'a bila yɔrɔ la mais ni zigirila taara kɛ bamanan dɔnkilidala ye ka taa kɛ jeli dɔnkilidala ye e y'a wele musow kɔni tɛ koba ko la o u b'i wele hali n'a ye jata fu fɔ yen nɔ u b'i lamɛn fana siɲɛ wɛrɛ u bɛ tila k'i wele donc musow a ye zigirila wele n'a mago bɛ zigirila la mais n'aw mago bɛ dɔnkilidala la ten dɔrɔn a bɛ se ka bɛɛ wele n'a mago bɛ min na a b'o wele. o ye tiɲɛ faamuyali sɔrɔ olu la. Mashallah. Sangare an bɛ se k'a dɔn e ka album joli bɛ bɔlen don sa ka bila fiɲɛ na. Mashallah album ko in na kuma min ni anw sera ka dɔnkili ɲɛnɛmaw miiri an kun na ni Ala y'a dɔnkili ɲumanw jigin an kun na k'an y'a da bon a wagati an ma dɛmɛbaga sɔrɔ album sira fɛ parce que a wagati album ko in sira de b'a la bon an kun ma mɔgɔ sɔrɔ o la a ko kun ɲagaminen bɛ an ma ka da an ka denmisɛnninya kan bon o y'a to an ma album bɔ mais an kun ye single camanba bɔ ni an hakili jigira dɔnkili duman min na dɔrɔn an b'o da k'a fili mɔgɔw b'a lamɛn i y'a faamuya. Bon an ka nin waati kɔsa sisan ta ninnu wa walima kɔrɔlen dɔ de. Mashallah bon ne ka dɔnkili fɔlɔ yɛrɛ ne hakili jigira min na o y'a sɔrɔ ne yɛrɛ kun sɛgɛnna ne kun sɛgɛnna koyi tɔɔrɔ tɛ tɔɔrɔ ye ne ma min kɛ ne bɔra n fa ka so 2003 ninnu ka na 2004 kɔnɔ ne bɔra n fa fɛ yen ka na Dakar sira kan ne sera Mali kɔnɔ yan nɔ n ye ko baara caman kɛ sɛgɛn caman donc a dɔnkili kɔnɔna o wagati nin kɔnɔ k'an to n ka baaradenya ninnu dɔ la ne tun bɛ to k'a fɔ nka n ka sɛmɛ Ala la n k'o de ka ɲi donc ne tun b'a fɔ wa ne mana dɔw ye u b'u sɛmɛ boli la an se dun tɛ boli ye setigi ye Ala ye sɛmɛ an ka sɛmɛ Ala la wa ne mana dɔw ye u b'u sɛmɛ baji la an se dun tɛ baji ye baji jaba ye Ala ye ne Lamini Sangare n bɛ n sɛmɛ Ala la mumini jama bɛɛ k'i jigi kɛ Ala ye ni ye ne miiri kira ka kuma dɔ la Ala kira y'a fɔ a ka sahaba jamaw ye a ko diɲɛ bɛ se sanga dɔ ma faamaw dama bɛ hinɛ ɲɔgɔn na faamaw dama bɛ jɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ o tɛ hinɛ an fantanw na waritigiw a ye hinɛ anw na fantanw dama ka hinɛ ɲɔgɔn na wala y'an ka sɛmɛ Ala la ni donna dubaw kɔnɔ ni Ala ye dutigi sɔn den fila la denkɛ fɔlɔ ma fɛn sɔrɔ den filanan o nana se sɔrɔ Ala o de b'i kɛ duwawu den ye sabu Ala y'o kɛ nafolotigi dɔ ye duko bɛɛ b'i kalifa denkɛ filanan ma marako bɛɛ b'i kalifa denkɛ o ma du kungo ka kuma bɛɛ b'i fɔ denkɛ o ye denkɛ fɔlɔ min ma fɛn sɔrɔ wolofa b'o kɛ dangaden ye dɛ sigiɲɔgɔnw b'o kɛ fugari kɔrɔba ye ni ka sabu kɛ fantanya ye walahi fantanya juguman ye masa Ala e k'anw sɔn hɛrɛ caman na yaasa an ka se ka duwawudenya sɔrɔ bɛɛ k'i sɛmɛ Ala la sɛmɛ an ka sɛmɛ Ala la nin ye ne ka inspiration fɔlɔ ye ka da kan tellement n yɛrɛ n bɛ kɔli la koyi n sɛgɛnna yɛrɛ de ne ye fini kelen don n bɛ taa ba dingɛ kɔnɔ ka t'o fini ko ka n sigi kɛrɛfɛ n'a jara n bɛ sɔrɔ ka don k'a sɔrɔ n fa ka so bɛ Bamakɔ yan n fa balimaw ka so bɛ yen mais ne tun t'o yɔrɔ dɔn Ala tun kɛlen don k'a latigɛ de ko karisa i bɛ nin sɛgɛn in bɛɛ kɛ i bɛ sɔrɔ k'a wele ko voix d'or i y'a faamuya.
ko bi sɔrɔ i b'o kɛ i b'o sɔrɔ kosɛbɛ. Ragari, awɔ sa ka ɲi na. Ok, an bɛ tɛmɛ n'an ka kuma ye Lamini Sangare. Mashallah. E ye nin bɛɛ lajɛlen nin difficulté ninnu bɛɛ lajɛlen traversé Bamakɔ kɔnɔna na k'a sɔrɔ i yɛrɛ ka famille bɛ yan. Wallahi. Mais jɔnni tɛ kɛ foyi ye i da kan kɔ. Tiɲɛ. Anw de bɛ perese. Kosɛbɛ. Ɲinɛ Ala b'a ta lɔ. Tiɲɛ. Ayiwa n'an bɔra yen nɔ Lamini Sangare. An bɛ se k'a dɔn i bɛ baara wɛrɛ sisan an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan e bɛ baara wɛrɛ kɛ min tɛ zikiri da in ya. Bon alhamdulillah. N tɔgɔ ko Balamin. Balamin. Awɔ Lamin tɛ i b'a fɔ ko Balamin Sangare. Balamin Sangare. Voilà. Balamin Sangare. Mashallah. An bɛ se k'a dɔn dɔnkilida kɔfɛ Balamin Sangare bɛ baara wɛrɛ kɛ a. Alhamdulillah an bɛ Ala fo ka barikada. Ni ko an bɛ baara wɛrɛ kɛ an bɛ se k'a fɔ an bɛ baara wɛrɛ min kɛ o ye Ala deli ye dɔrɔn parce que an bangena ka o de sɔrɔ an ka so. N'o y'an bangena ka sɔrɔ an fa bɛ Ala deli de kɛ maaw ye ka baara bɛɛ bɛnna Ala ko in de ma. Donc ni zikiri da tɛ i b'a sɔrɔ kɔlɔsi dɔ b'an bolo i n'a fɔ an den bɛ so kɔnɔ ka Ala deli asafurulayi caman ani Ala tɔgɔ duman minnu bɛ yen nɔ n'olu bɛ se ka an dayirimɛw nɔgɔya an ye an faw ye an kalan olu dɔ la an b'o de la ka dugawu kɛ an yɛrɛ ye an ka ko bɛ se ka taa ɲɛfɛ hali bi cogo min ani minnu fana dara na n'u y'an kanu n'u bɛ dugawu ɲini an fɛ an bɛ se ka dugawu min k'ulu ye yaasa Ala ka se k'a jaabi an b'olu dɔrɔn de kɛ Ala zikirida in kɔfɛ k'a sigi so kɔnɔ ka Ala deli an yɛrɛ ye ani an kanubagaw ye an b'o dɔrɔn de la sisan. An ka to ni an ka nan bɛɛ kɔnɔ o ye zikirida ye ni zikirida in jɔra sisan an bɛ se ka fɛn wɛrɛ min kɛ k'an jigi d'a kan o ye kɔlɔsi dɔrɔn ye. Tiɲɛna Ala ka n'o jɔ sisan ni ya Rabbi amin. Ala ka o ko sinsin amin k'aw bolo mɛn aw baara la. Ya Rabbal alamin. Mais ba Lamini an bɛ se k'a dɔn mɔgɔw bɛ taa aw fɛ yen nɔ dugawu ta la. Bon n bɛ k'o de fɔ adamaden kɛra togo o togo hali dɔ bɛ dugawu ɲini fatɔ fɛ. Mɔgɔ dɔ bɛ a bɛ dugawu ɲini hali fatɔ fɛ parce que ale dusukun de y'a minɛ k'u ka dugawu ɲini fatɔ in fɛ. Donc anw kɛra togo o togo maa dɔ bɛ yen o bɛ n'an fɛ ko karisa dugawu kɛ an ye mɔgɔw yɛrɛ bɛ tile ka an wele telefɔni na karisa nin hamina ko bɛ na dugawu kɛ n ye parce que a b'olu kɔnɔ ko anw ni Ala ka di ka tɛmɛ olu kan ka sɔrɔ maa bɛɛ lajɛlen ni Ala ka di mais danaya yɔrɔ do ani kanu maa bɛ taa dugawu ta minnu ka yɔrɔ hali dugu wɛrɛw la i ka dusukun danaya de do ani ka kanu donc mɔgɔ minnu bɛ dugawu ɲini anw fɛ an b'a ɲini Ala fɛ n'an ye fɛn fɛn f'u ye Ala kana kɛ anw kama anw tɛ putɛrɛ ye an samara ka fisa ni anw ye anw ye geribuw de donc an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'an ka dugawu minɛ olu ye Ala k'o kɛ Ala kira kosɔn quoi sinon o bɛ dugawu ɲini an fɛ wa an bɛ dugawu kɛ caman fana b'an wele ko alhamdulillah ko dugawu jaabira i y'a faamuya donc o fana bɛ fara Ala de la an b'a kɛ dɔw fana ye hali olu tɛ foyi ye putɛrɛ. A kuma na a dannen do bi ba Lamini bɛ tila ka dugawu kɛ ne yɛrɛ ya. Mashallah n'Ala sɔnna a matigi muso ne y'i matigi de ye o ba Lamini. Bana fo ni sɔnna ka kɛ fila ye donc n'i ye dugawu yɛrɛ k'i ye bi kɔni wallahi Ala b'a jaabi. Sabali i kana n ka bi tile goya na dɛ. Inshallah. Ayiwa faamuyali sɔrɔ o la. Alhamdulillah. Ba Lamini an bɛ se k'a dɔn ba Lamini a bɛ kɔɲɔ ɲɛnajɛw dɔnkili ɲɛnajɛw concert ba Lamini b'o kɛ. Mashallah an b'o de kɛ n'olu banna cɛ o an b'a kɛ cogo di fo n'an yɛrɛ kɛ bobo ye ka taa kɔyɔrɔ la kɛ parce que sisan bobo bɛɛ bɛ jeli a la sisan. O ye tiɲɛ ye parce que bobo dɔ b'an bolo o yɛrɛ bɛ jeliya kɛ. O ma ɲi dɛ o cɛ kɔni sisan an bɛ olu kɛ kosɛbɛ ni mɔgɔ min mako bɛ an na i ka kɔɲɔ na i ka denkunu na anniversaire la hali a ka di i ye fana ka ba Lamini wele dɔrɔn a ka na i ka salon kɔnɔ ka zikiri da i ye Ala kira fasaw ni Ala fasaw ani maa ɲumanw fasa k'o da e ye ba Lamini bɛ olu maaw bɛɛ lajɛlen ka disposition na inshallah. Mais ba Lamini aw bɛ olu kɛ i ni i ka clients cɛla la sisan gɛlɛya t'i don i n'u cɛ prix la i n'a fɔ sisan n'u y'u i ka prix f'u ɲɛna u ko ayi ko ba Lamini o tɛ anw bolo nin de bɛ anw bolo mais ba Lamini yɛrɛ b'a dɔn ko o t'a arranger ba Lamini n'a ka client bɛ bila ɲɔgɔn na o ko la. Bon an bɛ taa dɔw ta kɛ hali fu falaki yɛrɛ an tɛ taa wari tɛ sara yɛrɛ an bɛ taa ka taa kɛ fu la u b'an wele dɔrɔn sababu dɔw kosɔn an bɛ taa ka taa kɛ gansan
mais ni mɔgɔ min y'an wele fana k'a sɔrɔ an ka connaissance man bon ni y'an wele an b'an ka prix f'i ye donc yɔrɔ maliyɛn degelen bɛ tɛrɛmɛli de la donc n'a sɔrɔ an ka prix ye 2000 ye sisan an b'a f'i ye ko 4000 donc i b'a tɛrɛmɛ ka se ka dɔw b'a tɛrɛmɛ k'a bila 2500 dɔw b'a bila 3000 donc o n'a ɲɔgɔnnaw quoi donc ni an bɛnna min na an bɛ taa ka taa fɔli kɛ an kɔni tɛ gɛlɛya di mɔgɔ ma i y'a faamuya gɛlɛya fana tɛ an n'an welebaw cɛ mais dɔw yɛrɛ de b'a ye an bɛ prix dɔw fɔ dɔw b'a fɔ ko zikiri dɔw yɛrɛ b'o fɔ ten ko zikiri ni prix ayi ko man ka kɛ exemple ni ne ko sisan ko ne bɛ fɔli kɛ 16,000 sisan dɔw b'a fɔ ko zikiri dɔrɔn i y'a faamuya donc n'i y'o fɔ ne yɛrɛ kɔni ye ne wele karisa n'an ka kɔɲɔ kɛ ne ko ne bɛ fɔli kɛ na n'i ko ko zikiri ko ne ba n ko ayiwa n ko n y'a mɛn n k'i bɛ tila ka n wele n bɛ ci la n k'i bɛ ɲɛ ma i bɛ tila ka n wele ne tɛ t'e ta kɛ bilen parce que zikiri yɛrɛ man bon e bolo a b'e kɔnɔ ko zikiridala ni fɛn min man kan donc e dun bɛ fɛ k'o tigi fana wele donc ne bolo n'i ye fɛn min kanu i bɛ nafa don o de la voilà donc an tɛ tiɲɛ a la cogo si la ni mɔgɔ y'an wele fɛn o fɛn na an bɔra ka nin fɛn fɛn fɔ sisan inshallah i bɛ an ye wa i bɛ nisɔndiya fana. Ayiwa kanubagaw aw yɛrɛ ye ba lamini ka kuma mɛn ale ko wari ko t'a ni mɔgɔ tiɲɛ mais i b'a wele fɛn min na n'o ye zikirida ye k'i ka nafa don a la parce que ale bɛ ka fɛn min kɛ ala ko de don ko kulonkɛ ko tɛ aw b'a hakili to a la ka se ka ba lamini ka ko ja a bolo aw ka n'a kɛ kodenni ye ba lamini n'an bɔra yen nɔ an bɛna tuguni ba lamini yɛrɛ ye komi i yɛrɛ bɔra k'i ka sɛgɛnw fɔ i ye nafa ban parce que an yɛrɛ ɲɛ b'i la cogo min na a bɛ komi n'a fɔ ba lamini ko bɛ dɛ ba lamini ye nafa min sɔrɔ zikirida in kɔnɔna na a bɛ se k'o dɔ fɔ an ye Mali bɛɛ zikirida denmisɛnnin tɛ ne kan tabarikala Mali bɛɛ tabarikala o tɛ ne kan fiyewu tabarikala o tɛ yɛrɛ fɔ ye dɛ donc Mali bɛɛ lajɛlen na zikirida denmisɛnnin tɛ ne kan dɔnkilida la wa ala ye hɛrɛ min fana kɛ n ye bi a m'a kɛ n ɲɔgɔnna si ye tabarikala mais n ye sɛgɛn min fana kɛ n ɲɔgɔnna si fana m'o kɛ sɛgɛn kɔ ye hɛrɛ ye sɛgɛn kɔ ye mais ne ye n ka sɛgɛn kɛ tiɲɛ de kan mɔgɔ bɛ sɛgɛn dɔ kɛ nkalon kan donc i bɛ sa o la de ala t'i layɛlɛ fiyewu ne karamɔgɔw ka ca Mali kɔnɔ dɛ n karamɔgɔ dɔ bɛ yen ko Balamin Tarawele n ye sɛgɛn min k'ale nɔfɛ ni ne filɛlibagaw ye n ye olu b'o seereya min fatura Laji Keyita ala ka hinɛ a la n ye sɛgɛn min fana k'a nɔfɛ ne yɛrɛ bolo sɛgɛn tɛ parce que ne bolo kalandenya ye o de ye i y'a faamuya o fana taar'i da o ka duwawu fana wulila k'i jɔ i y'a faamuya an bɛ yɔrɔ min na i ko sisan an ka sekuba n'o ye Balamin Tarawele ni Kasim Kone Laji Keyita ani Dirisa Hayidara olu karamɔgɔ bɛɛ an bɛɛ ka ɲɛmɔgɔba n'o ye Kasim Kone ye min b'a fɔ salama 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 sala ale de ye n bolo minɛ sisan n b'ale de ka jɔ kɔnɔ kalandenya la donc ni barika ɲini tɛ fila ye n b'o sira kan ale yɔrɔ yani ala ka ne taɲa ou bien ala k'ale taɲa a kɔni ka juru tɛ to na fana kalandenya la parce que anw b'a dɔn ko kalanden ɲɛmɔgɔ 10 o tɛ taa yɔrɔ si wa barika t'o la fana hali n'o ye bill désert sɔrɔ ala b'o kolokolo duguma ka na i y'a faamuya alhamdulillah ala ye hɛrɛ kɛ n ye bi hɛrɛ dan ye ala y'i sɔn furumuso la k'i sɔn denw na bolimafɛn min ka di i ye ni i tɛ se k'a san a wari t'i kun ni ala y'a ka jɔnɲuman dɔ karaba k'o d'i ma i bɛ ala fo minisiriw bɛ boli mɔbili min kɔnɔ dɛ an yɛrɛ bɛ boli o de kɔnɔ bi tabarikala o ye hɛrɛ o ye baden hɛrɛ yɛrɛ voilà ya alhamdulillah ayiwa hali bi ala ka hɛrɛ tɔ na hɛrɛ tɔ min bɛ kɔfɛ ni ne yɛrɛ b'o nɔfɛ ne b'o ɲini ala fɛ hamina ko min bɛ ne la Mali bɛɛ bi diɲɛ bɛɛ hamina ko 2 amina ko fɔlɔ ye n bɛ fɛ ka n fa ni n ba la hiji zikiri in kɔnɔ ala k'a nɔgɔya o hɛrɛ n'ala y'o hɛrɛ kɛ n ye o ka di n ye kosɛbɛ kosɛbɛ ala k'a nɔgɔya n b'o ɲini ala fɛ wa maa ɲuman bɛɛ ka n dɛmɛ ni duwawu ye o la filanan ye min ye artiste ba ninnu olu sera ka scène bababaw sɔrɔ nansarala cogo min na u bɛ tournée mondiale kɛ cogo min tubabuw cɛ la ka taa olu yɛrɛ dɔw bɛ taa dɔnkili fɔ tubabuw yɛrɛ tɛ bamanankan mɛn yɛrɛ mais u b'u ka dɔnkiliw da k'a ban ka tout le monde kɛ n'a ye a ka di ne ye ka taa n jɔ o scène bababa ninnu kan ka ala ta fɔ ka se ka fɔ o kɛnɛ kan ko la ilaha illallah o la ilaha illallah ka to k'olu camanw fɔ ka zikiri dumanw da tubabuw yɛrɛ ɲɛnɛ
hal n'u tigɛ a mɛn u k'u kunkolo ladɔn awɔ ala ka se k'o baraji dɛmɛ o ala hami k'a de bɛ ne la nɔgɔya ala k'a nɔgɔya amin ya rabbal ala k'o nɔgɔya ba lamini ye a yɛrɛ ka se ka taa tubabu cɛla farajɛla inshallah ka se ka taa an ka zikiri dumanba ninnu da olu fana ye yen nɔ amin ya rabbal alamin ayiwa n'an bɔra ye ba lamini kalandenw bɛ ba lamini bolo alhamdulillah kanubagaw bɛ ne bolo parce que mɔgɔ minnu bɛ ne nɔfɛ ko kalanden ne ma o kɛ n ka kalanden ye olu yɛrɛ de bɛ se ka u yɛrɛ kɛ kalanden ye parce que ne yɛrɛ bɛ kalandenya la i y'a faamuya denmisɛnnin caman bɛ n nɔfɛ minnu ye n kanu ala kama ani n yɛrɛ kɔrɔ u ka kɔrɔ ni ye dɔw ka kɔrɔ ni ye n ka kɔrɔ dɔw ye u nana n nɔfɛ k'u ye n kanu u b'a fɛ u ka tugu n nɔfɛ ka kɛ ne ye kalanden ye ne k'u ma ayiwa kalandenya tɛ ne fɛ yen parce que ne yɛrɛ ye kalanden ye donc aw bɛɛ ye ne balimaw de ani ne kanubagaw mais aw yɛrɛ de bɛ se ka aw yɛrɛ kɛ kalanden ye parce que n'i ye mɔgɔ minɛ k'i ka kalanden don n'i y'a bila ka taa baara la i man kan ka sara i kan ka ladon fana k'a guider n'a ye ko kɛ min man ɲɛ i b'a bugɔ i y'a faamuya ni e kɔrɔw ni maa dɔw nana e nɔfɛ k'u bɛ k'i ka kalanden i na se k'olu bugɔ i tɛ se k'u bugɔ i tɛ se ka kuma kolon f'u ye mais i b'u n'u conscience to ɲɔgɔn na donc ne kanubagaw de bɛ ne bolo n ka kalandenya la i y'a faamuya o ka ca fana o bɛ n bolo donc ne m'u minɛ kalanden ye ne bolo ne kanubagaw de don parce que zikirila ka ca mais olu ka na ne nɔfɛ k'an bɛ k'i ka kalanden ye o ye kanu de ye olu ye ne kanubaw de ye olu yɛrɛ de bɛ se ka f'u yɛrɛ ma ko kalanden sinon ne t'a f'u ma ko n ka kalandenw don ne b'a f'u ye ne baaraɲɔgɔnw ni n kanujɔnw de don inshallah tabarikala ala k'i n'u kan amin ya rabbal alamin amin amin ayiwa sari an ye kuma dɔɔni fɔ mashallah i b'i kan dumanba in fili an ka labɛnni jɛman n'an filɛli jɛmanw ye inshallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah huwa la ilaha sani dugu dama la ilaha awa la ilaha cɛni muso dama la ilaha huwa la ilaha kɔrɔ ni kilebi dama la ilaha huwa la ilaha sɛbɛ ala ye la ilaha illallah huwa la ilaha Sheku Tijani ko la ilaha illallah huwa la ilaha Sheikana Malako la ilaha awa la ilaha Burama Nyasiya fɔ la ilaha huwa la ilaha Shehu Umaru Taliya fɔ la ilaha akuba sibi wolode akuba dugure ko la ilaha ayiwa Nurudini Morikɛ Banjugu Dumuya ko la ilaha Shirifi Dawuga Shirifi Usmani Aidara ko la ilaha an Segukaw ka arabi Sheku Arabi ko la ilaha Sheku Arabi badenkɛ Sheku Tiyami ko la ilaha ayiwa la ilaha kalimatu akudo la ilaha illallah mɔgɔ si tɛ ala dɔn n'i ma kalima in de fɔ la ilaha i t'i kɛ silama ɲuman ye f'i ka zikuru in de fɔ la ilaha wa alakira ye kɛlɛ kɛ a ye kɛlɛ kelen min kɛ la ilaha Sedina Ali ye muru ta a ye banburu min ta la ilaha Tijaniya denw kumakan o bi kalima in de fɔ la ilaha he alakira kanuba ha Mamadu kanuba walidenw ladoba an ka kalima in de fɔ la ilaha ɲaamɛ kumadɔnnaw da ne y'a mɛn waliyubaw da wa ɲaamɛ alajɔnw da ko mɔgɔ t'i kɛ silama ye mɔgɔ si t'i kɛ hali jinɛden ye f'i ka kalima sahada fɔ mɔgɔ si t'i don hali jinɛ kɔnɔ mɔgɔ tɛ kisi jahanama ma f'i ka kalimatu sahada fɔ Sumayila Darame Mamadu Kalapo Ala Daramani Tarawere
Alaji Dumuya wa fune Seydou Kone afo nunu be laila la keleke silamaya jama kululu anga nyongo mine anga kalima fo labango nyuma bisoro kalima la ilaha illallah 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 ujara kanu bako nyori fonyena zigiri ko kwani atna ke on nikile bi wani amala tiga bashi ka nabi dese mashallah bala min nam sangari flake fama yera yabi no aywa bala min nam ami se ka don ini ka kalando ni ɲɔgɔn cɛ ini zigidela tɔ ni ɲɔgɔn cɛ est-ce que kɛlɛ bi bala min ni mɔgɔ cɛ mashallah alhamdulillah mali zigiridala bɛɛ a bɛɛ koyi me min dɔn tɛ min dɔn wallahi ala ye u bɛɛ kanu don ne dusukun na fɛn fɛn bɛ baara ɲuman kɛ ne ni maa si tɛ kɛlɛ la awɔ ni mɔgɔ si n'a b'i kɔnɔ k'i ne bɛ kɛlɛ la ne tɛ kɛlɛ la dɛ ne kɛlɛkɛ ɲɔgɔn ye n ka baara de awɔ ne kɛlɛkɛ ɲɔgɔn ye n bɛ ka zikiri min da yanni ne k'e kɛlɛkɛ zikiri duman dɔ da n tɛ miiri fana ka ɲumanba dɔ da min b'i ta dan wa ne ka kɛlɛkɛ bere ye n ka zikiri de ye ne mago tɛ e la ne mago bɛ n yɛrɛ de la mais n'i ye baara ɲuman kɛ fana ne bɛ apprécier ne mago t'i ka tɔgɔ n mago t'i ka fini n mago tɛ nin si la ne kɔni bolo an bɛɛ de ye kelen ye donc ne ni maa si tigɛ yɛlɛ la wa ala kana maa si juguya don ne kɔnɔ wa ne b'a dɔn n bɛ sa fo ka taa n da dilan kan kaburu kɔnɔ maa si juguya tɛ don ne la ala kana n ko ye fiyewu parce que ne bɔra fantanya de la n bɛ ka yɛlɛ dɔɔnin yiri la n ma se yiri kuncɛ ma fɔlɔ donc ni ne filila n yɛrɛ ma ko n bɛ taa mɔgɔ yɛrɛ kɛlɛ ko parce que o kɛra tɔgɔtigi ou bien o zikiri duman da a bɛ ta jamais de la vie ne ni mɔgɔ tɛ kɛlɛ la wa n'a b'i kɔnɔ fana min filɛ e min ɲɛ bɛ na n'i ko i ni ne bɛ kɛlɛ la i ni ne t'a la dɛ i n'i yɛrɛ de bɛ kɛlɛ la ala kana ne ni maa kɛ kɛlɛ tabarikala ala ko kɛ ɲɛta ye ya rabbal alamin ala kana ba lamini ni mɔgɔ si bila ɲɔgɔn na amin ya rabbi ala ka ba lamini bolo mɛn a ka baara la amin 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 mais ba lamini min ni ɲininka kuma dɔ la komi an yɛrɛ an b'a wagati la sisan a ko nana mɛnna dɔɔni hali sisan an b'a kɔnɔ kosɛbɛ coronavirus bala mini abu kɔɲɔfɔliw kɛ aw bɛ fɛngɛw concert ni fɛnw kɛ coronavirus ye dekun jumɛn se ba lamini ma ka baara kɔnɔna na bon coronavirus ala tɔgɔ yɛrɛ ma di yaye kɔni a y'an degun kosɛbɛ a ma anw kelen degun a ye yɛlɛma don baara caman na komi diɲɛ fɛn fɛn bɛ yen n'a nana dɔ fana ka nan b'o la de ya dɔw yɛrɛ sago don ni bana in kana ban yɛrɛ parce que olu ka nan n'u ka tulu n'u ka jaba bɛɛ b'o de la u bɛ sɛ ɲimi a la kosɛbɛ nka anw kɔni n'a sɔrɔ an tun bɛ sɛ san don o don su fɛ misali la sisan an bɛ sogo 50 la de san k'o k'an ka nanw na donc i b'a ye k'a fɔ yɛlɛma de donna kow la ne ni n ɲɔgɔnna caman mais hali ni coronavirus ma ban bala min bɛ balo ka da kan n ye nin de yira i la nin de fana ye anw sɛmɛ yiri voilà donc yanni an fɛ mɔgɔ si tɛ zikiri da o ne fa muri n kɔrɔkɛ muri n dɔgɔninw bɛɛ bɛ kɔlɔsi in de kan donc ni ne fana ma nin yɔrɔnin dɔn ni don min na ni mura banbali ye ne minɛ sisan a ma nɔgɔn dɛ a bɛ kɛ cogo di dɔnkilida de bɛ da ni kan de ye donc an b'a ɲini ala fɛ ala ka bana in ala ka wuli ka bɔ an kan jamana ɲɛmɔgɔw fana n'a y'a sɔrɔ o jaa bɛ artistes la ni zikirilaw komi zikirilaw jatelen tɛ ko artiste donc an b'a ɲini u fɛ fara u k'u hakili to zikirilaw fana na k'a dɔn fana k'a bɛɛ ye dɔnkili kelen de ye diinɛ dɔnkilidalaw don donc fantanya b'u la gɛrɛngɛrɛn bɛ an na nin waati in na donc u ka a lajɛ ka u kɔfilɛ u la fana sinon coronavirus ko in ma nɔgɔya fiyewu zikiridala dɔw yɛrɛ bɛ vaccin feere la tabarikɛla tiɲɛna o gɛlɛyara o gɛlɛyara vaccin dara ɲɔgɔn kan ka taa feere n terikɛ tarikɛ dɔ bɛ ale d'o fɔ n ye a ko ko bala min ko fɛn dɔ bɛ sɔrɔ e bolo ne ko mun bɛ ne bolo
ko e be mobili mbe boloni ka essence daga no ngo abe ngo do chama tuku ka tan dia wan ngo be ndi gere uma wa ko me ko tno ko sigira do be vacciner la no nga to ngo fere boy a to ga fere ni ko te soro ye vaccine de mo no soro ga place ko i bolu ta to fere ke woro la ko ke ki yera sutra donc bo di vaccine fana bana sa ila ba bi ga sabara fere alaka ama ina ala fe nyana ga se sabara goma alaka bana nke jismai ani bara nga no ya fana ga fere soro la ka antu anga konyo ke anga se anga concert ke anga se anga voyage ke amo yini ala fe ala ko no ya anyi jien be ala ka bana wuli ga boanga ma ma islam yi islam fana ala ka kenya di bela jelema coronavirus ala ka ankisiama so ala jugure ne ba ne bora sansa ka la clip do tourner Dakar fo ga nimisa avion tala kiti do avion no ma kala turi nuna ko te ko na tani flaga nuya ko taxi eta kala de nuna fa na fiya tabari kala kuma lugu difa clipu ga tourner de ko ga ko coronavirus ko ngama da here kama ala ka ancheje ala ka kisi ka ku wala million kilen do anache amina ya rabbi ala ko kala kida kama ala ka bo anga jamana ala ka bo jamana bela ya rabbal parce que al nabi jamana werela na abanon fe na nga mugobe ubise kana na iya ala ka ban jamana bela je amina rabbi amin aywa balamin moko inika kalandi unche yere ko mangatini moko shiche mais balamin ka bara kono na fen jumeni mandi ay bon ne ka bara kono fem yere manne folo o ye kun saliyani kulongay ne be konro la ne nyabe me ka dongdi mi dani nyabo doroni la ani me ka min fasala amna war min di ne nyabo doroni la ya famya ni me ga ala kira fasada nyabe ala kira de la ni me ga dof dema fasada nyabe dema bulla war de la me nyati dema la si en fam donc ne ga kalande bebo doni la e be kon la e tara ke tara zire la e be muso fle la o man no gonde e be zire la e be numéro e be fere e nyabe dollar e be faka to ga numéro ta e be sago soro to godi o ti soro dusukun kelen de b'a hadamaden na min bɛ base fɛn kelen kan ka se k'o fɛn nafa sɔrɔ ne tɛ kulonkɛ fɛ n ka baara kɔnɔ fiyewu ka d'a kan mɔgɔ min yɛrɛ b'i wele telefɔni na n'a y'i ka zikiri la a b'a f'i ye ko karisa ko n ye ka zikiri lamɛn k'i ka zikiri diyara ne ye koyi i y'a faamuya ni e ye o tigi ka diyaɲa bila i ka zikiri ɲɛ dun a bɛ to i kɛrɛfɛ i mɔgɔ wɛrɛ bɛ zikiri duman wɛrɛ da o y'a sɔrɔ e ta ni lɔgɔ bɔra a bɛ to o nɔfɛ ka e to yen parce que ami kanu e yɛrɛ kama a y'i kanu i ka zikiri n'i ka baara in de kama pourquoi e t'o baara minɛ sɛbɛ la ni i kanubaga bila i ka baara ɲɛ i tɛ kanubaga sɔrɔ parce que ni kanubaga y'i kanu i ka baara kama i bɛ baara in de jidi e bɛ se ka taa ɲɛfɛ cogo min na baara in kɔnɔ baara in valoriser ni i kanubaga ye n'o kɛra kanubaga fana b'i valoriser i y'a faamuya ne tɛ kulonkɛ fɛ baara kɔnɔ ka ne to baara la ka hali ne wele telefɔni na i tɛ ne sɔrɔ a man di ne ye fiyewu hali ka ne to fɛn na baara la muso dɔw bɛ yen ni sigira bɛ sira u bɛ to ka na bisu fɛn ninnu k'i la ten ne t'a fɛ fiyewu ka bi bɛ k'i ɲɛsin ne ma ne bɛ ɲɛ kun i la ne bɛ ɲɛ kun i kɔrɔ ne ma na o kama ne nana an ka wari de kama i y'a faamuya n'i ye sigira wele ka taa kɔrɔ la a taara wari de kama i y'a faamuya ne nana an ka fasada de kama ne mana denba ɲɛda kama n mana balimamuso ɲɛda kama ne nana an ka fasa da i bɛ n ka wari di ne ma n bɛ tila n bɛ tɛmɛ ni n yɛrɛ ye ka taa mana sunkurutigɛla ye mana hali zamɛ kama i y'a faamuya donc kulonkɛ man di ne ye ne ka baarayɔrɔ la i y'a faamuya ka taa baarayɔrɔ la k'i ta kɛ kulonkɛ ye e yɛrɛ bɛ sigira i sɛbɛ t'a ma a ma ɲi mɔgɔ tɛ se ka sɛbɛ don i la ne ka kalanden bɛɛ y'o seere n kanubaga bɛɛ y'o seere ne tɛ kulonkɛ fɛ n ka baara kɔnɔ sape baara in ka di ne ye n y'a kanu a bɛ n dusukun na de ne yɛrɛ bɛ sigiri la ne t'a dɔn n bɛ yɔrɔ min na i y'a faamuya donc o de ye ne ka défaut ye n kɔni n tɛ kulonkɛ fɛ baara kɔnɔ dɛ awɔ. Ayiwa ba Lamini mashallah komi i yɛrɛ bɔra ka i ka baara kɔnɔna na komi man di ye kulonkɛ ni fɛngɛ ninnu man di ye i ka fɔli yɔrɔ ni fɛngɛ ninnu na mais ni mɔgɔ min ko ko ba Lamini ka na n ka ɲɛnajɛ kɛ sumu b'a la dɔnkili fɛngɛw b'a la concert b'a la ba Lamini b'a ka kalanden de bila ka taa fɔlɔ ka taa fɔli kɛ ka mɔgɔ ba fasa bi da kɔɲɔ yɛrɛ la i b'a sɔrɔ
hali dema yɛrɛ fasa bi da k'a sɔrɔ ba lamini yɛrɛ ma se kɛnɛ kan est-ce que ba lamini b'o kɛ bon ne ka problème ye min ye ni ne tɛ fɛn fɛn sɔrɔ ne b'a f'i ye n ko n t'a sɔrɔ i y'a faamuya a ma se ne ka kalanden bila olu ka taa ni ye fɔlɔ ne yɛrɛ de bɛ taa n ka fɔlikɛyɔrɔ la ne yɛrɛ ka kalandenw bɛ dimi ne kɔrɔ o b'a parce que olu b'a ye zigirila caman b'a kɛ ani artiste caman b'a kɛ kalandenw de bɛ dɔnkili da fɔlɔ yani garan yɛrɛ ka na mais ne ye n ka petit ye ne ye n ka garan ye ni ne kɔni sera kɔnyɔrɔ la wa ne bɛ bɔ so 10 heures ne ka rendez-vous ne bɛ bɔ so 10 heures ka taa bɛn ni 10 heures kɔnɔ ou bien 11 heures kɔnɔ ye ka minɛnw brancher ka zigirila daminɛ ni seli fana selila kɔɲɔw daminɛ kuma o ye sisan parce que u bɛ zamɛ dun fɔlɔ donc ne yɛrɛ de bɛ n ka fɛn bɛɛ daminɛ n bɛ n ka dɔnkiliw alakira fasaw da ka daminɛ fo denbaw ka tila ni denbaw tilala u bɛna liste di yan n bɛ tɛmɛ ni dɔnkilida ye ka taa mais n'i y'a ye ne ma se kɔyɔrɔ min na joona a b'a sɔrɔ n taara n ka karamɔgɔ dɔ ka ci la i y'a faamuya walima kɔɲɔ dɔ bɛ n yɛrɛ somɔgɔw fɛ n taara n sen jɔ ye wa n m'o fɔ n welebagaw fana ye i y'a faamuya n b'a f'u ye karisa n kan ka taa nin yɔrɔ la donc n bɛna n ka denmisɛnninw bila u bɛ taa ka taa daminɛ yanni n ka na o dɔ la yɛrɛ n tɛ na tugun mais a y'a sɔrɔ n y'a fɔ donc jiginna tɛ n na i y'a faamuya a kɛra cogo o cogo hali n'a tigi y'o k'i ma na a b'a miiri a y'a fɔ n ye i y'a faamuya mais k'a fɔ ko ne tɛ foyi foyi la i ye ne wele ko ne bɛ n da so kɔnɔ fo midi 11 heures ninnu ou bien 14 heures ka taa kɔnyɔrɔ la ayi ne t'o kɛ parce que ne garadi ma se yen fɔlɔ quoi voilà ayiwa an lamɛnni jɛmaw aw yɛrɛ bɔra k'a mɛn sisan ba lamini ko ale kɔni ale tɛ temps ta so n'i ye problème bɔtɔ ye fo n'a bɔra kɔɲɔyɔrɔ mɔgɔw walima dɔnkiliyɔrɔ mɔgɔw walima minnu y'a wele concert la ne problème tɛ bɔ ale la an y'o de fɔ an ɲɛna bi ta in tɛ kɛ basi ye k'a labi dɛsɛ ba lamini an ye dɔ kɛ kuma na machallah i bɛ se k'i ka single ninnu an ka sisan ta ninnu dɔ fana da tuguni wa machallah bon an ka sisan wagati in na n kun ye dɔ da sunkalo fɛ maa caman ye n dɔn ni o ye n b'a fɔ Ramadan Sharul Barakat Ramadan Ramadan Sharul Barakat Ramadan Sharul Iman Sungalo kalo nana uma ni kaira chamai Ramadan Sungalo kalo nana uma ni ne chamai Ramadan Ramadan Sharul Barakat Nabi alatanu Katolike mamaduga kira kuntigi kanyi Nabi barikada shegu daramani Ngolofa nyuma isangare bari Nabi mama hawa fo Jarala mama hawa kanyi Sharul baraka Ramadan Sharul baraka Sungalo kalo jora Nema kalo jora Ni sungalo kalo jora ina kalo jora Waritigi ga ina fantauna Setigi ga ina sentauna Aya yatima de ulado Kafala tonu ulado Kamisiki na uta No kera okadi alaye Ramadan Komersa minu be fereli la Au kana ke tono yini kalo ye Sungalo te tono yini kalo ye Au kana tulu songo yele Au kana malo songo yele Au kana sugaro songo yele Au kana tamaro songo yele No kera okadi alaye Ramadan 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 Sharul Barakat Mekumani fama uye Mali masake uye Mati janda la nyana Aine fantauna Nisungalo kalo sera Kalo kelempe Aine no wayaka unye Wakadi alai No kera uka jamana be iriwa Ramadan Aiwa tele sobi Fouka baralu chamana Ramadan Mali kuna foni be Fouka chesiri wale ala Ramadan Nabi karamogo Bau fouka wajulu dumambala Ramadan ni sungalo kalo sera Dauba ke namara kalo de Kasoro namara kalo te Faminda bora Nyuma ya wale kama niye nyumanke Ode bichaya Niye jugumanke ofana bichaya Ramadan Walai nyumanke la uku chesiri Auka nyuma ya wale kama Jugumanke la gasegiko Auka yafa ala deli Sharul Barakat Sharul Iman Ramadan Sharul Barakat
ani sunkalo kalo sera misiri bɛ fa selilaw bɛ caya sunkalo kalo selilaw ka ca ni ala kama selilaw man ca wa ni sunkalo bana misiri bɛ vide kanubaw man di ala ye sharul baraka silamadenw ka sabali walayi ala ye kelen ye sunkalo nanaw ma k'anw jurumu yafa o la an ka yafaw caya ne balamini ko k'anw ka sabali an ka ala deli a ka yafaw ma yafa astagfirullah ramadan sharul baraka ni an ka sunkalo an ye min da sunkalo la sunkalo so in bɛ basic kere ya faamuya sabu an y'a da an ma cɛ tɔgɔ fɔ an ma muso tɔgɔ fɔ min bɛ kɛ sunkalo la ni ala ko an ka min kɛ an y'o de fɔ dɔnkili in kɔnɔ o y'an ka kɔsanyina dɔnkiliw ye a ye nafa lase an ma kosɛbɛ a y'an ladɔn an bɛ dɔ wɛrɛ tugu a la ou bien an b'an jɔ fɔlɔ an k'an jɔ fɔlɔ n'an bɛna a kuncɛ komi émission bɛ ka se a kuncɛyɔrɔ ma alhamdulillah n'an bɛna a kuncɛ ba Lamini bi duman wɛrɛ da an b'o kɛ k'a kuncɛ ayiwa ba Lamini komi i yɛrɛ ko kɛlɛ tɛ ni mɔgɔ si cɛ mais an bɛ wagati min na ko bi an yɛrɛ bɛɛ ɲɛ b'a la dɔw bɛ yen nɔ olu tɛ bɛn u bɛ ɲɔgɔn kɔrɔmatigɛ dɔnkiliw la u bɛ fɛnw kɛ mais ladilikan jumɛn bi ba Lamini bolo k'a f'u ye pour que u bɛ se ka dabila aw bɛ baara min na zikiri daminɛ aw bɛɛ ka se ka jɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ka se ka bɛn sɔrɔ aw ka baara kɔnɔna na ne ba o yɔrɔ ye kuma a ka gɛlɛn kosɛbɛ mais ne b'a fɔ zikiridalaw ye ne ye minnu sɔrɔ a la n'u y'an ɲɛfɛ an karamɔgɔw k'u ka kɛ exemple ɲuman ye an kalandenw ma o ka kɛ ɲuman ye an denmisɛnninw ma parce que an ɲɛmɔgɔw dɔw bɛ yen olu yɛrɛ de ka baara ye tantanni ye i y'a faamuya e dun ko e ye zikiridala de ye ne bolo zikiri da ma dabɔ mɔgɔ kɔrɔmatigɛli kama a ma dabɔ ka mɔgɔw tan zikirida dabɔra dɔrɔn ko ala ni ala kira ani i bɛ maa ɲuman min nɔfɛ k'i bɛ maa ɲuman in tanu o maa ɲuman yɛrɛ tanucogo ka dɔn dɛ maa ɲuman ye ɲuman jumɛn kɛ a n'a sen bɛ yɔrɔ min na bi i b'a ka ɲuman fɔ k'a ka cɛsiriw fɔ mais zikirida ka taa kɛ mɔgɔ ɲɔgɔn tantan ye zikiri kɔnɔ ne bolo a bɛ ka bɔ a hukumu kɔnɔ o yɔrɔ la quoi i y'a faamuya ne b'an ɲɛmɔgɔw deli ani minnu b'an kɔfɛ n'u bɛ ka zikiri da n'olu fana bɛ k'a kɛ k'u ka o tɛ zikiri dɔ ye quoi i y'a faamu olu u bɛ ka ɲɛbɔ diɲɛ artiste ya de fɛ parce que artiste ya taabolo dɔw ye artiste ya yɛrɛ tɛ yiriwa n'o ye Mali misigi sira dɔw fɛ min tɛ zikiri sira ye olu tɛ yiriwa tant que n'i ma nin ko nin dɔw k'o la i y'a faamuya donc o ni an ka baara nin tɛ kelen ye dɔw bɛ to k'a fɔ ko non k'an ka différence créer an ka essayer ka différence créer e bɛ différence créer i bɛ ɲinɛ k'a fɔ k'i bɛ k'i golo de bɔ i kan ka taa golo wɛrɛ don i la n'i ye golo wɛrɛ don i la i bɛ kɛ jumɛn ye dɔ b'a lafili donc ko an ka zikiridalaw k'an yɛrɛ kun ladi ka zikiridalaw ladi an k'an jija an ka kumaw an k'a fɔcogo dɔn kuma o kuma bɛ se ka na ni balawu ye mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ou bien anw ni ɲɔgɔn cɛ an ka hakili to o la n'ala ye min kɛ min ye o minɛ ala barika da ala deli a ka ɲɔgɔn k'i ye mais tantanniba a man ɲi an k'a dabila a man di ala ye ala kana anw yɛrɛ kɛ tannikɛla ye sɔli ala Muhamɛd ayiwa zikiridala tɔw ba Lamini Sangare kɔrɔ a n'a dɔgɔninw a ko k'aw ka tanni dabila aw ka jɛ aw k'aw bolo di ɲɔgɔn ma ko kɔnɔkulu jɛlen de bɛ bin fɔ k'aw ka jɛ aw k'aw bolo di ɲɔgɔn ma aw ka se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ pour que aw bɛɛ ka se ka kɛ mɔgɔ kelen ye cogoya min na mɔgɔ wɛrɛw ka ɲɛbɔ aw fɛ aw minnu ye zikiridalaw ye ayiwa ba Lamini émission sera a kuncɛyɔrɔ ma alhamdulillah kumakan laban jumɛn b'i bolo k'a fɔ i kanubagaw ani i kɔrɔw ani i dɔgɔw ani i ka kalandenw ye alhamdulillah dakuruɲa laban b'an bolo ni plateau in kan o ye k'a fɔ n kanubaw ni n dɛmɛbaw ye an ka siran ala ɲɛ n'an siranna ala ɲɛ an b'an don yɔrɔ dɔn an b'an bɔ yɔrɔ dɔn ala ye adamaden fɛn fɛn da jogo jugu dɔ bɛ sɔrɔ i la dogolenniya nka ala deli don o don a ka i jogo jugu a k'a jɔsi ka bɔ i la i y'a faamuya wa an ka kɛ yafabaga ye ka ko kɛra i la ka kuru minɛ i kɔnɔ o man di ala ye a man ɲi
an ka kɛ yafabaga ye ni ko min kɛra i la a tigi wele i ka fɔ a ye directement o de ye hɛrɛ ye o de ye lafiya ye wa o de kaɲi e yɛrɛ ma i y'a faamuya an ka yafa wa diɲɛ fɛn bɛɛ min ka di n'a bɛɛ ye nafa bɛ min na n'a bɛɛ ye min ka bon n'a bɛɛ ye o de ye sabali ye an ka kɛ sabalibaga ye i y'a faamuya ko bɛɛ bɛ laban sabalibaga de t'a la wa sabali a ka kunna ni jalaji ye mais a kɔrɔ ka di ka tɛmɛ di kan li foyi man di ni li ye o foyi man timi ni li ye mais sabali kɔrɔ ka di ka tɛmɛ li kan donc an ka kɛ sabalibaga ye ani ne dɔgɔninw minnu bɛ zikirida la n kɔrɔ minnu b'a la n b'aw deli an yɛrɛ mafa an k'an taga yɔrɔ dɔn an k'an baro yɔrɔ dɔn an ka an ko kɛcogo dɔn i y'a faamuya an k'an ko kɛcogo dɔn an ka hinɛ an ka yafa an ka kɛ duwawu den fana ye donc o de ɲininen bɛ anw yɛrɛ fɛ an b'an yɛrɛ ladi ka fana fara o kan ala k'an bɛɛ kɛ n ye minnu fɔ ala ka anw yɛrɛ fara a kɛbaa ɲumanw fana kan inshallah o ye ne ka dakuru ɲaba ye nin kɛnɛ kan k'a lase an kanubaa bɛɛ ma mali kɔnɔ mali kɔ kan Bayiɲasi kanubaw parce que ne dɔnna ni Bayiɲasi ka jelikɛ ye ale de photo filɛ in kan na Sheikh Islam Bayiɲasi ka kalanden don Bayiɲasi ka jelikɛ Bayiɲasi kanubaa bɛɛ n b'a bɛɛ fo mali kɔnɔ mali kɔ kan diɲɛ fan bɛɛ fɛ ko ala k'an to ala kira kanu na ala k'an to Bayiɲasi kanu na alhamdulillah ayiwa o ɲɛna ala ka dugawu bɛɛ lajɛlen minɛ i bɛ se ka sɔn duman laban k'an alhamdulillah an ka sɔn min yɛrɛ bɛ yen sisan n'a bɛ ka sikisɛ kɛ ni sɔn in kama minisiriw ka mobili dira an ma an bɛn'o da la sisan donc kalandenw bɛ kɛrɛfɛ o bɛ an dɛmɛ a laminɛli la hali n'u ma bɔ ala ma laban ɲɛ na ala ma ni sɛma dɛmɛ dɛ sari man wasilal ghawani Allah Allah wa tazil zikr al aghani Allah Allah sari man wasilal ghawani Allah Allah wa tazil zikr al aghani Allah Allah warmi bil bidlisani Allah Allah waslu maghtuma dinani Allah Allah la ilaha illallah Allah la ilaha illallah Allah la ilaha illallah Allah Allah la ilaha illallah Allah Barama ya sheikana shegu barama shegu nyasi barama ya sheikana amma fama ala kanu ba de kami shekuma ya barama mamadu terike ne kami shekuma ya barama shegu tijani gunonyo ne kami edema ya barama yo noro tigido yo sabali tigido wa noro fila tigido alhaji abdullahi de ne kami shekuma ya barama mama shatu jangi de ne kami shekuma ya barama zarawu nyasi fa yo ya habibi aywa barama ya sheguna waliula shego nyasi barama ya shegana bi wolon fila ni duru kutuba ne kame nga shegu Bayiɲasi ma aye kitabu baw gila bi wolon fila ni duru aye Sheikh Tijani ziyara bi wolon fila ni duru iye Muhammadu ziyara ke ala ka ciba ziyara bi wolon fila ni duru iye yoro kabako ala mo ke shegu be shegu Tijani terike nene do nani Bayiɲasi do karama tigi do tani fila tigi do urudi duma tigi do shegu Tijani gunu yo kaulaki julaba iyo nishari julaba nisharia julaba
Aywa barahama ya sheigana waliyula shego nyase barahama ya sheigana Baiga noro sera malibaina afolola shegu mai bolo Baiga noro nale malibaina na folola shegu mai bolo ala shegu mai ko shego nyase shegu mansuru ko shegu muniru ko aywa moti larabi ko shegu arabi haidara ko shegu shafiu jara ko haruna sangare ko yo jalilu haidara ko yo bai nyasi jara ko shegu arabi haidara ko shegu tiami haidara ko mama fifi tungara ko ala fifi tungara ko ala jom fifi tungara ko bai kanu ba tungara ko malikuna poni jamau ko shego nyasi anga peraga fo menu be bai nyasi fe yo aya ubolo korota shego nyasi sari manu wasilale hawani Allah oh Allah watazil zikir al aghani Allah oh Allah warmi bil bidilisani Allah oh Allah waslu maghtuma dinani Allah oh Allah la ilaha illallah Allah oh Allah la ilaha illallah Allah oh Allah wow Ojara mashallah aywa kan bo anyori fonyena ma foyi ngatige bashi ka na bidese o yere bora ka belebele ka musique wala mesisa a bela jeli kadi alhamdulillah anyori fonyena ayo connecter lento malikuna foni point neti jabaranina ambiya ka seka oni soja ka to fo o sigorola akwana nyina j'aime an commentaire ko ke anga video ka ama fonyena o kambe wakati were